Alors, Amise Kana, Kumaso Kono, rapidement, Mamtu Ikardon Abdou Touré, Asigara Kaba, Ka Tenguna, Anga Foli, Anita Nibe Kanyeshi, Abdou Touré ma, Ikardon Dafa Kunafuni, Ani Kunafuni, Yangale Minumbi, Jesekenani Bunakuka, Ani Abdou Amina Nyazora Kenaka Yani, Anga Tai, Ambe Foli, Anita Nuke, Kanyeshi, Minye Usaz, Zakaria Traoré, Afleni Nyamana, Ikardo Kadat Loka Kafo, Minye Radio Jekafo ya Teme Usaz, Zakaria Traoré, Ka Donikela do, Furakali do, Sabla, Alibi filɛli kɛ ni dolo de ye an minnu bɛ jamana kɔ ka papiye ko a ka wari ko walima denko bɛ min na min jɔrɔlen bɛ furuko la a kɛra cɛ ye a kɛra muso ye an minnu bɛ a ɲini ka taa jamana kɔ ka hɛrɛ ni baden la bana minnu kɛlen bɛ ka maaw sɛgɛn a kɛra i k'a dɔn ɲɛdimi ye o ka taa se i k'a dɔn ayiwa min ye dugumabanaw ye ani bana wɛrɛ minnu bɛ yen n'o ye prostate a n'a nana koko Usa Zakaria Traoré a bɛ nin bɛɛ lajɛlen furakɛ an ka foli bɛ ka ɲɛsin a ma i k'a dɔn a bɛ ɲamana k'a da outlook kan ni maa min mago bɛ Usa Zakaria Traoré la i bɛ téléphone ci a ma 76 22 37 39 76 22 37 39 walima 66 22 alors voilà c'est ça 66 22 37 39 Maltel i b'o yɛlɛma k'o kɛ Orange ye walima Orange k'o yɛlɛma k'o kɛ Maltel a bɛɛ kelen mais bien sûr n'i bɛ jamana kɔ kan i bɛ 00223 kɛ ka sɔrɔ ka nin numéro kofɔlen ninnu tug'a la Usa Zakaria Traoré an ka foli ani tanu bɛ ka ɲɛsin ma Abdou i ni tile Abdou i k'a dɔn diɲɛ ɲaaminen don ngo n'a ta bɛ bi ye tubabu sali ye sabula an balima chrétienw i k'a dɔn olu bɛ sali la an b'u fo k'u walima dɔ ka dugawu ye kunnafoni jumɛn bɛ taamadenw nɔfɛ bi Karamɔgɔ Tunkara i min ye i y'a fɔ cogo min na kunnafoni kɔni a tɛ ban kɛrɛnkɛrɛnnenya bi an bɛ jamana fila an bɛ o mɔmɔ o jamana fɔlɔ i y'a fɔ cogo min na tubabu jamanaw na min ye i b'a ye k'a fɔ ko yɛlɛma caman bɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya mun bɛ tali kɛ bana jugu mun bɛ yen nɔ coronavirus faransikaw kɔni an bɛ se k'a fɔ maliyɛn minnu bɛ yen nɔ ka taa se communauté wɛrɛw ma yɛlɛma ni fɛnw caman bɛ yen kuma caman ka ɲɛsin jamanadenw ma nka an ma se u ma fɔlɔ an b'a fɔlɔ amerikikaw fɛ yen nɔ Sakoba min ye Usmane Sakoba n'ale 16e ka ko bolofara min bɛ New York n'ale ye o maa ɲɛmaa dɔ ye donc olu kɔni bɛ wuli ka jɔ la janko furako min bɛ sen na Ameriki fɛɛrɛ dabali ka se ka sɔrɔ a la maa minnu ni maa minnu bɛ n'u bɛ fɛ ka fura in kɛ olu bɛ se k'a sɔrɔ nɔgɔya la cogo min na a ye dakuruɲɛ dɔ ci an ma o ko kan a ka d'an ye an ka fara ɲɔgɔn kan k'o lamɛn an ka Sakoba lamɛn Ameriki 16e ka bolofara min bɛ Ameriki New York Sakoba ale y'o camancɛ kolo dɔ ye u bɛ wuli ka jɔ la ani cɛsiri la i k'a dɔn farafinw ani maliyɛn minnu bɛ yen boloci min bɛ sen na o farafinw ka se ka maliyɛnw ka se k'u ta sɔrɔ a la Sakoba a ye min fɔ an k'o lamɛn Abdou fila rahmatulahi ta'ala wa barakatuh ni aw balimakɛ Usmane Sako mankan ye ka bɔ Philadelphie États-Unis Conseil supérieur de la diaspora malienne bureau fédéral secrétaire général ale ni bureau national secrétaire à l'organisation ni ye communiqué k'a lase pour le moment New York sigibagaw bɛɛ na k'a fɔ ni fiɲɛ wulila bɛɛ bolo b'i kunnaminɛw la bɛɛ bolo b'i kunnaminɛw na o de y'a to 16e ka baara ta hukumu kɔnɔna la an wulila ka se New York mairie ma olu ye dɔ bila an ka contact la n'o tɔgɔ ko David Coulibaly ale ka numéro ye 212 470 74 70 212 470 74 70 olu ka baara bilalen bɛ ka se ka bana jugu min b'an kan sa n'o ye COVID-19 ye o bɛ se ka bɔ an kan cogo min na bon vaccination centrew de bɛ yen nɔ komi n y'a fɔ cogo min na 16e ka baara ta hukumu kɔnɔna la u ye bolo di ɲɔgɔn ma kɛ avec la mairie de New York pour que communauté bɛ se ka fɛn cogo min na ka wuli ka se ni vaccination kɛyɔrɔw la vaccination bɛ kɛ Bronx kɔnɔna la city fɔlɔ n'a bɛ fɔ a bɛ fɔ o yɔrɔ in bɛ wele ko South Bronx Educational Campus au adresse 701 Street Anne Avenue Bronx New York 701 Saint Anne Avenue Bronx New York bon city filanan o ye Bronx High School of Sciences ye au adresse ye 75 West 205th Street Bronx New York to Ghana before 75 West 205 Street Bronx New York
City Sabana au Academy of Collaborative Sciences au adresse 110 Boston Road, Bronx, New York, au adresse 110 Boston Road, Bronx, New York. Fence Sabananina au Co-op City Drizzle Community Center. Co-op City Drizzle Community Center au adresse 177 Drizzle Loop, Bronx. Au 177 Drizzle Loop, Bronx. Au City Indron là, il sait que Johnson & Johnson vaccin sera caqué. Ni communiqué qu'à là c'est Malion fin sigilembe New York. Malion pour que vous sachiez qu'à c'est New York na nyafa togo mina ambalmake no anteriga no David Koulibaly au ka communiqué do ale ni 16e be barala ñogon fait David rega numéro nabe kuna fono ñina absega David voulait 212 470 74 70 212 470 74 70 ni au balmake Ousmane Sako manga présidente Fatmata Madame Ba Fatmata Jaraga la yini konna la aleni Mohamed Chérif Aïdara ka la yini konna la vraiment ka ira ka fo ne 16e naka bara tabolo doye anga foli ba be ame do kali sala ka bana jugu imba ka assalamu alaikum wa alaikum salam anga foli anita nibe ka nyashi 16e ka bolo farama alors Abdou rapidement ambita Espagne jamana na Espagne jamana na ay malien do kibora me e ka don malien demsenu do aba to na jamu fanye abe lina kaban i ka dɔn ale kelen bɛ boxeur ba de ye i ka dɔn a dun dara kwaji de fɛ salamu alaikum n balimakɛ an cɛ comment vas-tu somɔgɔw bɛɛ ayiwa n b'a fɛ k'i tɔgɔ ni jamu fɔ malidenw ye bɛɛ tulo b'i la mali kɔnɔ ni mali kɔ kan ne tɔgɔ ye ko Madala Tunkara ka bɔ Senegal Lambatra ka mun ye ka n ka kalan kɛ Kayiri Kayiri Segu. Alors an y'a mɛn ko e ye maliden ye nka i bɛ Espagne i tɔgɔ bɔlen ba don Espagne jamana na sabula i bɛ bolokuru de kɛ min ye boxu ye alors i bɛ boxu kɛ Mali de tɔgɔ la wa tari b'a kɛ Espagne de tɔgɔ la Daba Tunkara yani n ka daminɛ n bɛ foli lase maliyɛn bɛɛ ma ani ka foli lase n fa ni n ba ma sabu olu de kɛra diya ka ne bange kɔrɔ. Bon, franchement, mais beaucoup de tɔgɔ la, mais beaucoup de Mali fana tɔgɔ la, tɔgɔ di Mali ta yɛrɛ i n'a fɔ ni compétition bɛ les tournois internationaux bɛ olu b'i wele, mais les tournois internationaux bɛ i yɛrɛ bɛ baara kɛ i ka compte la quoi, i ka équipe la quoi. A bɛ komi i n'a fɔ football cogoya. Voilà, an b'o jija de la. Alors Tunkara mais ne m'a faamu e sera ka bɔ Mali kɔnɔ ka Espagne sɔrɔ cogo di o ye kelen ye filanan ka tila ka taa kɛ boxeur ye i k'a dɔn ayiwa diɲɛ bɛ k'i ladɔn sabula an b'i ye Espagne télévision so la an b'i ye i k'a dɔn u ka faama kunbɛyɔrɔ la comment fait-il que e sera k'i yɛrɛ sɔrɔ Espagne cogo di ka kɛ boxeur ye. Bon ne yɛrɛ nana ji siran kan en 2013 i taara ji fɛ. Ouais, ji fɛ le 22 septembre. O y'a sɔrɔ n yɛrɛ fana kun ye minɛrɛma di kan sɔrɔ kɔ. Bon n'ale u ye n bila kalanw na n kun bɛ centre mineur la sisan. Bon n kɛlen ka 18 ans san 18 sɔrɔ après an ye fɛn caman kɛ yanni an ka se ka baaraw daminɛ. Bon à la fin de 2018 n nana commencer ka don boxe kɔnɔna na parce que n terikɛ dɔ kun don o kun bɛ to ka boxing kɛ. Ale ye kita ka ye bon ala n'o ka boxe sababu kama ne y'o tacogo diyara n ye dɔnna la. Bon hadamaden ni donna fɛn fɛn na f'i ka kanu parce que ni mɔgɔ y'i bila fɛn min na i tɛ nafa sɔrɔ a la quoi hali n'i bɛ nafa sɔrɔ a la mais i tɛna courage da i n'a fɔ n'a diyara i yɛrɛ ye quoi. Voilà quoi a diyara n ye n y'a commencé k'a daminɛ bon a daminɛlen fana kɔfɛ n y'a essayé pour que n ka se ka ko dɔ fana kɛ n ka jamana ye pour que n fana ka se ka n jɔyɔrɔ fili n sɔrɔla si n tɛ foyi ye mais ka yira fana k'a fɔ ko an bɛ se ka fɛn wɛrɛ kɛ min ni kɔnɔntan tɛ kelen ye ka di jeunes ma donc ko an bɛ se ka fɛn sɔrɔ espoir la fana min tɛ kɔnɔntan ye quoi donc o jija de ye n don a la bon n donnen don a la fana n y'a essayé pour que o diɲɛ bɛɛ ka se k'an to pour que a ka se ka courage di denmisɛnnin minnu fana b'an lajɛ la ani mɔgɔ minnu fana bɛna diaspora la u k'a dɔn k'a fɔ ko ja fana ko an nakun fana tɛ baara dɔrɔn ye an bɛ se ka fɛn wɛrɛ fana kɛ
kasoro min ke pareil quoi voilà ko su ni o hamina ko de ato o ibina alhamdulillah ya Espagne de ka kuma ni to e c'est en 2020 ndara Mali kuna wolo ndara Mali ka compétition de Dakar je olympique là ala ke ko ni masaka qualifié parce que na la pelete combat kon là on te bien c'est na kana Espagne lu ya e ko mo ngi ni compétition participer ani yere kata boloni yere ka tijana kana kisira ka tlaka ni ko ban ni ori ato dongo do me telefoni ara de sola on va ni malien de fana pe ala ka neta in fana no wala akeye fana. Oui, alors Tunkara, dis-moi, Ikibibo Malila, Lambatara, alors dis-moi, il y a compétition minunke, Amidoni Minekobi, ceinture du Membi Bolo, enfin, catégorie du Membi là, il y a combat Jolike, il y a victoire Jolike. D'accord, pour le moment, les compétitions étaient normalement, l'équipe là, il y a une victoire dans les soros. Internationalement, on a perdu quoi. Parce que moi, en compétition internationale là. Donc, mais moi, catégorie qu'on est compétition qui est 69, mais à la fin de l'année, ici, ça, mais la commencé à combattre qui est 64 kilos. Donc, pour le moment, ma ceinture, ça follow, mais avant, on a dit là, on est à la terre de demain, et tout ça. On a gagné trophée de Qatar, Mali, Mohamed, alors, Tunkara, il faut pas demander que tu as dit de faire. Il t'a dit fait Tchougodi. Comment tu es parti en 2013? Bon, 2013, je travaille au Lawa. Et avec un ami, donc, dans la droite, il y a pour suivre la permis d'Espagne. Bon, il y a un contenant et quoi, tu as vu? Il y a commencé pour faire 3 heures comme ça. Et on a il y a 4 quoi. Il y a ça. Il y a pas de délai pour le parce que il y a pour la décision de série statistique à gérer au rati. On a me parle là on me dit que mon ina et santané ça que les go on a la de tout là pour téléphoner la de on dirait que pour ma pour suivre la permis Espagne. Et tu avais 13 ans. Tu avais 13 ans à l'époque. Oui, exactement. Donc, oui, mais Tunkara, ni demsel do afo ka bita jikan Espagne ebe mu vatige ibi so wa iti so. Parce que cada comigo dice que ni para mí me tiran estaba pasivo de me final de cap porque casi España y no poco como me pone muy tan no sé más yo no con esta cosa me como muy tan y que se me final de cap internacional de España y de Marruecos de Sahara digue donc c'est pas facile ça ni pas le dire no puede naso mais pour lo fana ni ta anda mela meli chama na na witla kan ni ta ne na ni Espagne ko ha ko ni se na ne fe akata mo que me play le ni reçoit pour la demo wita France akata mo que me play wa be acha be bala mais ni ko to ko na fa mo fa mais nous c'est na witla kan ni ta très bien. Alors Tunkara ambi foki walman do ka dugo dongiye Mali mugo bila ni wele ka mi bibolo katara Mali doma wele ka mi be ndro da wa kaira ndro Mali una ka po mi mama ina immigrant ana quoi parce que les zones kuma na ni yere ya video be ate ko mi ka ko réseaux sociaux video ni les vidéos mais on a entraînement que la nia bien balmo la ici idala also bena bugi wa ko kuba ta kubina petike ya ndongo kuma uteka pia parce que tellement que centre para yo que para ko donc Sénégalais oni Maroko ni Malion franchement ala sai ka doko immigral har ta mate ka so la ala sai so ko ni ali centre ni parce que o lo symbole parce que les choses la dem c'est une simple la pour les fanatiques là ya Allah ana famuso na fulu ko nana donc yalo ko te wasoro dem c'est ni afiri na pe otra vez
mais Allah ala fatu ala ya ka fa la mo mo je fana de do ko ni wo so ke toro ici o depuis o que les étrangers fana te kala ya so fa te kada ku men ka ma de le Europe parce que bon nen na te ko mina bon ça Alessandro, volevo le cose vengono da te, da te immigration, no? Perché che non sono è buona. Voilà, pour les gars, voilà, parce que ça il y a ça la masse de venir. Voilà. Merci bien Tunkara, merci bien Ambi Foki Walmandon. Ni ala sona na mugo be kuna foni warala ani wele ki nyinga. Merci bien. Allez, courage et bonne chance. Merci bien. Voilà. Alors, Abdou, il y a un malien digne, Mimbora Marakadou, la Lambatara, il y a 2013 de Atara, Espagne, Jamana, Atara, Kwadjideka. Alors, Atara Kwadjika, allez, qu'il y a minéré, Santani Chigin, Touabou ya demain. Alors, mais allez, moi, je suis Barama, à sport de Kek. Il n'a pas un Aïwa, Demseninja, Mambi, Bolonta, mais allez, il y a boxu de ma, Afsara, Mokosoba, Akra international, Abe boxu ke Mali, Toalamba, Fokawelmando, Talenya fin, Halbina Kapi. Ana kuna funu wara nyini na la sonam no do to rambe dugo kai ka foli bi e maldi mana ke ro mana ke femme ke bagay e ka kanu fana ani ki jila jala o se ka sansoro an kunya fo ka fo ko france ka o fe no e minye kuna funu kurabe janko coronavirus bana kukan femunu bola minye ambalma ke Tidiane Marco alliance ma makando la ka bo france an ga franyo ko la Tidiane Marco Paris an ga la main foli bɛ radio jɛka fɔ lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ni wagati na Abdou Touré i n'a fɔ halisa banako in ta lahalala n'o ye coronavirus ye a n'a ka variant n'o ye a ɲɔgɔnna minnu nana fara kan minnu bɔra Anglais jamanaw o n'u ɲɔgɔnnaw la o banakisɛ warali taasira kan Faransi jamana kan an donna confinement kura la confinement min n'a kuntala bɛ taa kalo kelen ɲɔgɔnna na a kɔni daminɛna bi yɛrɛ sisan o confinement in kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ déplacer i ka déplacement i bɛ se ka déplacer nka a ka sɔrɔ kun kɛrɛnkɛrɛnnenw b'a la i n'a fɔ dans un rayon de 10 km n'o ye kilo 10 jate ɲɔgɔnna ye i bɛ se k'i munumunu o kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ i ka justificatif de domicile b'i kun i bɛ se ka i ka yalo kɔni kɛ o kɔnɔna la ani ni tagama misɛnnin minnu n'i b'a fɛ k'o kɛ dans un rayon de 10 km bon ni i b'a fɛ ka déplacer fana ka taga o kuntala janya ka bɔ 10 km in kɔnɔ a ka sɔrɔ i bɛ taa ci min na o ye ci kɛrɛnkɛrɛnnenw ye n'i bɛ taa fana i bɛ attestation fana de sɛbɛn k'o bila i kun min b'a jira k'a fɔ ko tigitigi i bɛna taa ni ci kɛrɛnkɛrɛnnen in de la o fana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen Abdou Touré a yirala k'a fɔ ko feerefɛn minnu bɛ yen n'a y'a sɔrɔ an ka adamadenya taabolo la an mɔgɔw b'olu la su ni tile olu fɛnw olu bɛ se ka dayɛlɛ nka yɔrɔ minnu bɛ yen n'a y'a sɔrɔ an mago t'u la an ka balo kɔnɔna la ko an bɛ se ka balo k'a sɔrɔ o tɛ o magasinw olu bɛɛ lajɛlen bɛna datugu nin kalo kelen kɔnɔna la nin kɔni ye kunnafoni ye minnu bɔra ka bin kɔsa in na o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen Abdou Touré an bɛ se ka min fara a kan sa an yɛrɛ ka jateminɛ la an y'a jateminɛ k'a fɔ nin confinement in kɔni a kɛ min n'a fɔ formalité k'a fɔ k'a bila ten nka mɔgɔ si tɛ Faransi kɔnɔ bilen ni min maa mago bɛ sa k'a sababuya kɛ nin ye parce que bɛɛ lajɛlen bɛ ka bɔ ka t'i ka ciw la i sago la i fɛrɛ ma parce que mɔgɔw ɲininkalen u y'a jira k'a fɔ sisan nin bana in nin kɛra fɛn de ye an kan k'an ka adamadenya kɛ n'a ye ten tɔ ka sigi ka Ala lajɛ n'a ko kɛra cogo min na an ka a ko ta ni Ala ye ten an k'an ka adamadenyaw kɛ bana in kɛrɛfɛ Abdou Touré Daba Tunkara nin kunnafoni de tun bɛ yen coronavirus kun kan Faransi jamana kan n ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen merci Tidiane Marco merci vraiment alors Abdou kunnafoni faamuna karamɔgɔ Daba Tunkara nin kɔni bɛ fɛn wɛrɛ fɔ sabula confinement minnu tɛmɛna n'o ye ka maaw koron u ka to so bana kana cari maaw kana bana sɔrɔ ka caya ɲɔgɔn fɛ nka o fɛɛrɛ minnu kun sigila sen ka tɛmɛnenw na
sariya caman kun fɔra la ɲangiliw caman kun bɛ a la nka an nana ye sisan jamanadenw yɛrɛ minnu yɛrɛ tubabubilenw ye minnu yɛrɛ sariya tabagaw ye olu yɛrɛ ko mɔgɔ tɛ se k'i sigi k'a fɔ k'i bɛ to yɔrɔ kelen na ko bana in ko kama sabula ko bana in kɔnɔ an kan k'a lajɛ de sisan cogoya min na an bɛ se ka adamadenya yɛrɛ kɛ n'a ye sabula a kɛla an taamaɲɔgɔn ye ka ban fɛn minnu tun bɛ n'o tun bɛ bali ka kɛcogo wɛrɛ ɲini olu la k'a sɔrɔ a ma jɔ pewu donc an bɛ se k'a fɔ a kɔni bɛ nin cogo la nka mana kɛ cogo o cogo n'i bi jamana wɛrɛ la sariya ni sariya minnu bɛ yen n'a fɔla i bɛ se ka bato cogo min na segu ni damayira la i b'a kɛ o cogo la donc an bɛ o kumakan lase an ka communauté malienne bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ bamanankan mɛn an kan bɛ e de ma i bi faransi jamana na fɛn minnu fɔla i k'a lajɛ k'a bato ka se a kundamana na ni i segu ni damayira ye. Très bien. Alors i k'a dɔn Abdou an b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn an bɛna munumunu salo kɛ nɛgɛw kɛrɛfɛ fan fɛ ka sɔrɔ ka segin ka na. Kamara an bɛ segin ka na kumaso kɔnɔ Abdou Touré i k'a dɔn min ye weleweleda ye i k'a dɔn o bɔra ka kɛ sisan i k'a dɔn min ye ayiwa nin banako in ye n'o ye nanzara jamanaw ye ayiwa i k'a dɔn bɛɛ k'i janto i yɛrɛ la sabula tubabu yɛrɛ jɛnna n'a ye k'a fɔ ala ko don ayiwa min kɔni ye wulikajɔ ni cɛsiriw ye la fɛn minnu fɔra k'a tanga o ka n'i bala a kɛli la nka min ye datuguliw ni o n'a ɲɔgɔnnaw ye tubabu yɛrɛ ye ala minɛ k'a di ala ma o tuma ala de bɛ kɛ sababu ye min b'a to sa i k'a dɔn ayiwa min ye coronavirus ko ye a bɛ nɔgɔya cogo min na. karamɔgɔ Tumara y'o fɔ cogo min na o cogoya kelen de don an bɛ dugawu don de kɛ k'a fɔ nin bana jugu minnu fɔra i y'a fɔ cogo min na tiɲɛ yɛrɛ la fɛɛrɛ dabali minnu bɛ yen nɔ parce que a mana kɛ cogo cogo bana bɛ se ka juguya dɔ ma ka tɛmɛ dɔ kan o si ma ɲɛɲini k'o ɲɛdɔn fɔlɔ nka bɛɛ k'i hakili to i yɛrɛ la mesure minnu fɔla an k'o mesure an k'a lajɛ ka olu matarafa nka an k'a lajɛ fana an bɛ wali jamana de kan tuma dɔw la hali sariya sɔsɔ la n'an na kɛ maa minɛ ye tuma dɔw la i b'a sɔrɔ dɔn ninnu minɛ cogo ani n'u lasago cogo o n'anw ta tɛ kelen ye donc mɔgɔw k'u hakili to u yɛrɛ la an bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ ni fɛn o fɛn ye ni coronavirus waati in na an k'o fana kɛ parce que très souvent ni bana nana mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ fɔ ye kɔrɔ ka jugu de ma mɔgɔ minnu bɛ e bɛ si yɔrɔ min na dɔ bɛ tile yen nɔ ainsi de suite donc parce que o la olu bɛɛ bɛ wajibiya ka ɲɔgɔn sɔrɔ so kɔnɔ waati kelen na donc o bɛ bana carini nɔgɔya ani fana i b'a sɔrɔ ni maaw bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen siyɔrɔ ko bɛ kɛ yen dɔw dala ale ni fɛnw kɔnɔna na donc o yɔrɔnin bɛ yen nɔ nka an bɛ dugawu don kɛ ala k'a kɔɲɔw nɔgɔya. Yarabi an bɛ dugawu don kɛ ala ka kɔɲɔ nɔgɔya i k'a dɔn Mamutu Kamara an bɛ munumunu salo kɛ i k'a dɔn ka duman dɔ lamɛn ka sɔrɔ ka nɛgɛjuru labila an lamɛnbaaw ye i k'a dɔn tile fila in na nɛgɛjuru labila kɛra hali bi n'a ka bɛn mɔgɔw ma wasa donc an bɛ nɛgɛjuru labila 00223 20 24 76 29 20 24 78 78 20 24 98 98 la radio elle s'appelle Jekafo Mamutu. Kalo kuma fɛ nte wuya fɔ kuma fɛ nte kalo kuma fɛ nte wuya fɔ kuma mana kuma lo cayara maa dɔw bɛ ka foli kɛ ko ka f'i ɲɛna Facebook en live kan Kumba Jara ko ka foli f'i ɲɛna Fatumata Jara ale ni Aruna Kulubali donc a ma don fɔlɔ nka a bɛ yan nɔ ko ka foli f'i ɲɛna ale ni Mariama Diko. Ok. Alors, quand on a folie bouillée, alors, il faut que Facebook direct. Alors, bon, au début, nous avons 76 29 20 24 78 78. An bɛ foli ani tani kɛ ka ɲɛsin ministre min bɛ wuli ka jɔ la Abdou Touré i k'a dɔn n'o ye ayiwa ministre des Maliens de l'extérieur i k'a dɔn son excellence Alhamdou Ag Iliane an ka foli ani tani bɛ ka ɲɛsin a ka ministreso bɛɛ ma a y'a jira an na k'a fɔ u sigilen bɛ u b'an ka bila la su fara tile kan i k'a dɔn kunnafoni fɛn o fɛn n'an b'o ɲini ka ɲɛsin maliyɛnw ma i k'a dɔn hakaja da bɛ se o ma u ka wuli ka jɔ selen don o ma o de la min ye gɛlɛya min bɛ malidenw kan n'o ye carte nina ko ye u kɛlen bɛ ka dabali ni fɛɛrɛ kura tigɛ min bɛ se ka to malidenw ka carte nina ko i bɛ Mali kɔnɔ o i bɛ Mali kɔ kan hakaja i k'a dɔn a bɛɛ ka ɲɛnabɔ maliden min bɛ jamana kɔ kan maa 600,000 jate min bɛ jamana kɔnɔ maa 20,000 jate donc a bɛɛ lajɛlen ka ci kan ka ɲɛnabɔ sabula carte nina jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ maliyɛn bɛɛ ka ayiwa hadamadenya na ani sɛbɛnfuraw sɔrɔli la Mamutu an bɛ nɛgɛjuru labila ka ɲɛsin an balimaw ma maliyɛn minnu bɛ jamana kɔ kan nɛgɛjuru sira i k'a dɔn a ka ca 20 24 76 29 20 24 78 78 20 24 98 98 évidemment
e min bi jamana kɔ kan n'i b'an wele i bi 00223 fɔlɔ de kɛ ni numéro kofɔlen ninnu k'o tugu o la n'o kɛra an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni maa min bɛ Mali kɔnɔ k'a daminɛ Kayi ka taa Ansongo e ni weleli man kan nin jɛmukan in kɔnɔ Mamtu i ka dɔn an bɛ se ka na kumaso kɔnɔ on a des problèmes an ka téléphone min brancheli don vraiment on a des problèmes Mamtu a b'a ka wuli ka jɔ boloda alors an bɛ foli ani tani kɛ ka ɲɛsin lamɛnbaaw bɛɛ ma hakaja i ka dɔn fiɲɛ ta aw la a b'a anw yɛrɛ de ka kumaso kɔnɔ nɛgɛjuru siraw ɲaaminen don ɲɔgɔn na de toute la façon n'a ma ɲɛ bi ni ala sɔnna dimanche wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan Mamtu i ka dɔn an balima chrétien minnu bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ dugawu don kɛ on leur souhaite tout simplement une très bonne fête de Pâques. Alors, Mamdou am se kana kuma so kono i ka don an balima minnu bɛ Ameriki jamana na i ka dɔn kunnafoni bɔra i ka dɔn 16e ka fanfɛla la k'o da aw tulo kan o de ye yɔrɔ minnu bɛɛ i ka dɔn maliyɛnw n'a bɛ se ka taa ka boloci kɛ coronavirus boloci kɛ i ka dɔn 16e ale ye wulikajɔba kɛ kunnafoni in bɔra Sakoba la min ye ayiwa président ba ye i ka dɔn ale ka yamaruya kɔnɔ n'o ye madame Jara Pupe alors i ka dɔn an bɛ se ka segin o kumakan kan k'a lamɛn Sakoba ye adresse minnu di bon abi caman fɔ anglais la k'a b'a fɔ tubabukan na mais a bɛɛ ye anglais toujours alors an bɛ segin ka adresse la mais an minnu bɛ Amérique c'est très important alors a y'a tulo kɛrɛbɔ sigi a ka coronavirus pikiri bɛ se ka kɛ yɔrɔ minnu na Sakoba 16e ka yamaruya n'u ka wulikajɔ kɔnɔ alors an ka a lamɛn Sakoba ye min ni min fɔ an ye. Allahi ta'ala wa barakatuh. Ni aw balimakɛ Ousmane Sako mankan ye ka bɔ Philadelphie, États-Unis, Conseil supérieur de la diaspora malienne, bureau fédéral secrétaire général, ale ni bureau national secrétaire à l'organisation, ni ye communiqué k'a lase pour le moment New York sigibagaw bɛɛ na k'a fɔ ni fiɲɛ wulila bɛɛ bolo b'i kunnaminɛw la bɛɛ bolo b'i kunnaminɛw la o de y'a to 16e ka baara ta hukumu kɔnɔna la an wulila ka se New York mairie ma olu ye dɔ bila an ka contact la n'o tɔgɔ ko David Koulibaly ale ka numéro ye 212 470 74 70 212 470 74 70 olu ka baara bilalen bɛ ka se ka bana jugu min b'an kan sa n'o ye COVID-19 ye o bɛ se ka bɔ an ka cogo min na bɔ vaccination centre de bɛ yen nɔ komi n y'a fɔ cogo min 16e ka baara ta hukumu kɔnɔna la u ye bolo di ɲɔgɔn ma kɛ avec la mairie de New York pour que communauté bɛ se ka fɛn cogo min na ka wuli ka se ni vaccination kɛyɔrɔw la vaccination bɛ kɛ Bronx kɔnɔna la city fɔlɔ n'a bɛ fɔ a bɛ fɔ o yɔrɔ in bɛ wele ko South Bronx Educational Campus o adresse est 701 Street Ann Avenue, Bronx, New York, 701 Saint Anne Avenue, Bronx, New York. Bon, city flana ou Bronx High School of Sciences. Au adresse est 75 West 205th Street, Bronx, New York. To Ghana for 75 West 205th Street, Bronx, New York. City Savannah, Oye Academy of Collaborative Sciences, au adresse 110 Boston Road, Bronx, New York. Au adresse 110 Boston Road, Bronx, New York. Fence Sabananina, au Co-op City Drizzle Community Center. Co-op City Drizzle Community Center, au adresse 177 Drizzle Loop, Bronx. Au 177 Drizzle Loop, Bronx. Au city indon la ibse ka Johnson & Johnson vaccin sur kake. Niye communiqué ka la se Malion fin siglembe New York Malion pour que se ka wuli ka se New York na nya fa togo mina am balmake no anteriga no David Koulibaly o ka communiqué do ale ni 16e be barala ñogon fe David rega numéro nabe kuna fono ñina abse ka David wole 212 470 74 70 212
12 470 74 70 ni au balmake Ousmane Sako manga e présidente Fatmata Madame Ba Fatmata Jaraka la yini konna la aleni Mohamed Chérif Jaraka la yini konna la vraiment ka ira ka fo ne 16e naka bara tabolo doye anga foli baw be ame do kali salaka bana jugu mbaka assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh nunye ambalmake ye Ousmane Sako do ko Sako ba o ay kuna fono munun fo munun be no ka fo ko aw be Amerique denena nya famia siga fo itala ka fo aw ye famel ko masronna kuma de ye karamo de batumura bien Abdou ikano ambe foli tani ka ke ka nyeshin sedem ka bolo farama Amerique minye a présidente baye no ye ikadon Madame Ba Poupé Diarra bien sûr ne kunya elema Madame Ba Poupé Diarra yaro ni imam Madame Ba vo do kun temene ne kelen yi afoyi na ngo Madame Ba ka daka ay ne welo ko ne kuma glan ko nyena de to ko chego Poupé ka chego o te tloge de faut ka ba to ko daka elle a raison anga foli anita ne be ka nyeshi alors mama be de l'autre côté des États-Unis anga foli bawye ikadon minye aywa dangoroba e anga foli be ka nyashama minye bamananga e ikadon anga foli be ka nyashama era kunana klefla na malla seba kulubali akunana klefla na dimso ka konyona asagira anga foli anita ne be ka nyashama Philadelphie Aisha Silla tout le monde de l'autre côté New Jersey Sisoko ikadon anga foli ba Cisco anga foli be ka nyashama New York mama be New York Maxi Mami Keita anga foli be ka nyashama ikadon minye aywa malien fonfo be Grand Silla Grand Silla anga foli be ka nyi yaro Amerique yere club be chrétien alors je crois que bébé fête la saison c'est la koni bébé to c'est la anga foli be ka nyi shuma mamtu ikadon ni nga juru manye ambala je ka duma do la me halbi de l'autre côté de la France anga foli tanube kanyeshi Adi Diarra au conseil des Maliens de l'extérieur Paris montre anga foli be kanyesha mana kadimaya ro do batungara minye Aruna Koulibaly ko aka folla c'est Moribo Markouma Kabi Abidjan Watina. Ah bon d'accord, OK. Oui, Aruna Koulibaly, comment vas-tu mon cher ami? Le président du Haut Conseil des Maliens de Kinshasa, si je ne m'abuse. Alors, ayewelelike ka folike ka nyeshi ko ga ka folila c'est Malidoma minye babani shuroye babani shuro sura aka fatulila. Alors, ikadon babani sura akaye minge oluye olu de nyana babani ye kera olu de fe ka teme Malien beka. Aye minga Gabon alu ko ni nyana kera Gabon gaw de fe ka teme Malien beka aye minga Kinshasa akera Malien yengaw de fe ka teme Malien beka sabula minye wati mini gela dona ikadon o jamanaw na babani avion blakata avion fla on peut ta ka say ka kata Malien doni ma min dara se ve kana jamana ko na ka cha ma ba sabay a famba bele jile on ga jamana mai on ga jamana ma ka chana ko sobe o de la ne hakli bala ande la kata fama kumbe do la tuba kawiya donda ko ka baba ni fu ko sabla kera sababu ye kanonu ka ma chama ni kele wati amadoro me minula avion na donc Koulibaly kabo ngi ninga Kinshasa si ni mafli ayengwele ka foli kan donda ko nga da Malien bele jile tuloka ulu minumbe Afrique centrale ikado ulu ya fara surama ayemi ni mingo ulu ye ikado ulu na Bissau tinyina ko mantu kamera am sega na kuma so kono foli anitani kake kanyeshi minye Oustaz Zakaria Traoré aben nyamana Oustaz Zakaria Traoré nyamana anga foli ni tanube kanyasha ma donikela do mi na be flelike dolo la hal na solla iti jamana kono Oustaz Zakaria Traoré ni ya le wele abika flelike dolo la minye ika sebengo ye wariko be mina dengo be mina ma minu njorlembe furuko la katase minu be ta chugo nyini nye jamana warela aminu be ni banaw keleme ka kamana gwa kala ku jela gushi o nyedimi ikardon una nyona chama prostate Oustaz Zakaria abeni bela jele nyenyini ninga nyenyini dolo la ka sora ma nyonye ka fo afiye a wele téléphone na 76 22 37 39 76 22 37 39 walma 66 22 37 39 bien sûr nibi maliko kan ibi 00223 ke balondana minnu be kɔfɛ walima minnu be Mali kɔnɔ a b'a fɛ ka contrat ba de ɲini diɲɛma ɲɛ ka bɔ a fɛ Oustaz Zakaria i k'a dɔn k'a lajɛ dolo la a bɛ ɲɛ cogo min na k'o f'i ye
no tumana ka boyo no kramo do watungara minye zumana kane ko be kan lameni watna ka bo ko divar ko ka foli finjana kata se minye Salia Dauma minye Mohamed Salia Gindu ko jam kan tabulu kan ko jugun kata se minye Mohamed Sissoko ko be ka jamulame anga foli tani be ka kanyeshi nere badim suma Sala Sissoko e ka do abe New York na tiena ka demson Sala Sissoko anga foli be kanyeshama minye radio Mancha FM walma radio Jakafo jamukan fo be kala daba tungara fa atitema ka anga foli ani tani be kanyeshuma minye New York sigila no ala de bisara ndo ma foi kiyo ne ma foi ke ngando nga ala de bisara nge ma fengene nyina ka fo ye million tan jegi ne ma dundala ne bange kata so do ma madele ka million gelen zoro nyere million tan jegi ma fa do ne na kiki ka nyanya o be mi vie itlo bo akoro ko baba ni kwa ni kanga Musa de kele kanga Musa tiente kangu Musa wa kanga Musa ucheka janywana kangu Musa aye jamana na folo asanu ni marjana ni jama nyameu ni falu ni so ayu dunana katana e maga jamana na ka soni damana farafina fo arabu jamana na ka peson do era ko sanu mi mbe maga jamana na ko malika sanu do sabal ka baba tara doni mbola ko takana na maliko na ka farafin beswala utekilenyi ni che kingi ganyanya minye kas mamtu kamara amina kuma so kono ka do wati dafara foli ani tonni ka ke kanyishi lame ba bele dilema sambe foli e ka do minye aywa paki no ye to bu moruka sali ambo dila ambe do ke antiri anam balema chrétien be e ka do ka fuye bonne fête de Pâques voilà Abdou bitabana kramo anta fuy faraita inka ka fo alaka minye karabura do angarjigala sanu chebeke aklitu yerla bana kum mimbe sinalibi fere mun de bal mun fulanga aklitu ala alaka hereke malni maldimbe alaka basigna ti jamana ko kramo alibi fere mun fula amatrafa way amba amatrafa e barake ONG de la ulubi warde dama ni we ani tala be momtu eba alebka afu kuma sonjila ayo baje amalma ikado ninde karaw gerdige malikuna ku ikado nye dana dan amba be fuka walimando hakaja ikado bi jamuka bi kunje ya wati adafara ka ketu nyini kaw fe telephone kula anga telephone siraw bela jile banedo odela aw ma se kan zoro nege tula o kuma ikado ni ala sona yani dimanche warache uli ka jona buluda mi se ka to nege jusra abike sababa e bojabate ale kumbana ale be ani boda che sebengo nyina bolla ni la sanga zo ba izanve ikado so ba flami na nyashine benyo mama mtu be so fangile fe ikado hawo baloka dangile o nambe faranga kan laje mi vie ala koloni davie anga foli beka nyashama ayra ni buguni dulaki bi nywana ni jatikelo so mawte ugu negende go buguni kramo jamana ngono an chamayni ndu ngote de ngo negende ta buguni dulaki do de fe do ba uruje nyimi de no bi fenye mai buguni ndala onake milliardaire ida buguni blogi mbo ni nyana ko bi fenye alors igado minye mamtu surne mamtu kamara ale bolok min negala Abdou Touré ale ne farala nyanga ka jemukan la sawma nga jemukan mami nya sigi senga bi samu mbo ka hakilna boka bi oye dabatungara ye amba be fo ka walmando Abdou Touré wa salam